yang bar yang pilih yang pilih oh tuh benarnya nama Jona bita ngateli benar pilih ke apa apina wallahi we ube ucho wole be bamako fambe odongo we kura kelenda la sebeni bono temena ibe ga yoro yefe doni do ayra surambi do pleni banyam bana abugula en face e toguna sedina tume ga yoro kurai kere fe dobi chebani dobi golf la dobi soni dora bita afrique fambe wallahi woli do go dongo do ko jona sekele mina ga yimi wallahi nera para sewla sisa be ga tadi mo madi awo umar gindo ibe se do fewa sidi betani tai odet ko yo grand sel ibe klagi ga numéro di beta se di ma awa ibe se dum ne grand sel na be ayina no ko jena makasogi ayina se do di grand sel ba adoni para wallahi se yimbe yiri ga nefa voilà no borala donc ami donza kaw koro kaw banya gara kaw mom tire zona mo ko bela jele jena maka sentai na mo ko bora Senegal gana do bora Tunisie do bora maka wallahi mo ko bade ni bora Sevare gana place yere be yini ga dese so ni doro amina de place bu mang mina amine wallahi voilà association des jeunes pour le développement de la culture dogo voilà ami bu wele AJDC D voilà ama fanga DJ Nouloué ube barala DJ Anoula bonsoir ok association Dongo de Haïré wallahi association Dongo de Haïré ama fo dante polimina ama fo Haïré ka ma Anoula Haïré ka haute awa bonsoir et bienvenue voilà au barala dogono bene sigira pour que c'est dans la sega kega association do de gake kele kanana bo woya kanana bo ou association dogo de ko association des jeunes pour le développement de la culture dogo ni le faire c'est dans organiser dogo il va contacter il va dire yoro amti no faire amiga c'est dans la benga dima wallahi à travers ma gosse mar les jeunes infatigables mar Guindo abia bafo mais amanda gal perufo arbitre ba Youssouf Guindo wallahi depuis adam na abia kele mabo wala mabo abaka bara de to ube bara de to ni do planina abeke manga ni do so celui là ba foka bina Youssouf Tato Dirisa Guindo abe Dirisa Guindo fo ka fo bele jere ko arbitre ga agli to tana donc di ta ko folo be ase usira na de ta ko do bina para tata do yang bije yang bar voilà ama fo États-Unis ou qui suit Sénégalais bébé qui est wallahi donc sini c'est taille banane ni mo image là il veut do yak pas page là il veut ta non fait il va télécharger donc il va qui ga clé ka ya pour di bara Umar Waju a demandé Umar Waju bulogi bo isigi Mamadou Kojo Madougou voilà ay bulogi bo yang bide baka yang bar yang bide baka yang bar donc nous voilà là amel la kasoge fo amoro agro distribution tigido abija moro ko ni sugula ama ko la amanu ka bonsoir donc nous voilà là Segou Daw ma ya soro folo mene wa do Segou bina ya soro atime ama ko Segou ma ka bonsoir le grand frère Segou Daw wallahi de la commission artistique du festival culturel Ogobanya ama ko Segou ma ka bonsoir wallahi ama Sagou Dio le président du festival Ogobanya anga président ba wallahi donc ama ko ama Sagou ma ka bonsoir wallahi ama ko tanti aramata ba
wallahi abi fo Amérique tante aramata maka bonsoir awo wallahi ame foli di arbitre toujours numa uji jalendo uja sigle de na fa womira la mode wallahi ni fo ban fitin me akedro ko signike wala amba fo dante foli bina wala amba fo dante foli bina korono be gata na sira me signike arbitre ama se fala wala so ni doro ama yongri do ni doro ame ta ala ta di na ala ta di ame sega na kene kono ama to FIFA biye munu be feka Sangare aka na station de Sangare ba tisi surprise ko nana Sangare te na fol bela abena biya donc si il va droit ama nyoguri donc 5 minutes après amata Idriss là ok donc Adabla Cléfiera Adabla yongo banate kelate woyote c'est dado la lutte traditionnelle dogo wallahi la lutte traditionnelle dogo dogono ya de kadi dono bewa ay kule dono bewa ay kule voilà no barala anga caméramani ubea wallahi ubea discothèque et studio photo c'est pas wallahi ban bi Cheikh Baradila des production des wallahi numéro ba numéro la 72 82 21 72 82 13 10 72 82 13 10 et ban wele do ibu ban soro be iga orange ko mo 76 68 70 45 76 68 70 45 biolo plan woro bioran segi biolo plan ani bidani duru niyo kongo ibu ban soro wallahi ibu ban soro away DS Prod Sylvain ama ko ban maka bonsoir way nous no parala sini minute pile ame yo soro yebo ko ni sugula wallahi senta bele ba anga masoro ke tala sungalo de be ka gire ya na ka do ameta beke ka boy wallahi baguru journaliste animateur Yakuba Yalkoué wallahi abika munu abika jamla bololo sanfé États-Unis Tunisie Afrique famille abika les Asie Europe à travers la page Yakuba Yalkoué donc diga mobe excellent là c'est ta kadaï donc après nous faire aller ina foi abika les chogomina iba fa kata Yakuba Yalkoué ka page là na tara ibika les chogomina wakati te pa kuna ay sabali yakana Yakuba ka téléphone ci ay sabali akira jogo di arakin bewa ay to kena kono voilà febie nera tonton nga bosser ma fo bosser vraiment togoma wala espoir dogon do gido ama fo bosser maka bonsoir kani bula ali du waju tarabi Isa Togo Biriga. Isa Togo Biriga. Isa Togo Biriga. Wallahi. Ube yongo do. Oye, atenda dale quoi.
wallahi u b'a ɲɛdɔn bɛɛ n'i ka baara bɛɛ n'i ka baara Walidu Waju